ala kana maa si gɛnfɛn kuli la ala kana maa si gɛnfɛn fana bolo. Ah bon d'accord. Il a combien de temps à Syrie fana ma sisan. Nyengoya. Et puis il a duré na fana et puis o y'a pas la contenant moli fana sa. I ye wala muso tɛ n bolo. Ah non muso t'i bolo. Bon ni yɛrɛ de ni cɔrɔla muso fana ma ɲɛ fana ma ɲɛ. Muso ko janfa bonyana ko. Non. Ka don mɔgɔ in n'a fɔ bagan cogo di. Ni dennin kana da in ta tigɛ ka bɔ yen k'a ɲi kunna ka na n'a ye. E bɛ fɛ ne ka kɛ cogo di? Oh mais i b'a na i kan k'i lɔ ka kuma mun fɛ pour que i yɛrɛ jɔ fo da la. Tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni na kɔni. I tɛ n ka nasɔngɔ di yan. Donc n bɛ 30 000 de d'i ma i bɛ n ka nasɔngɔ nati. Ni nasɔngɔ ma di n bɛ taa ɲɔ folobali k'o tobi ka n'o cɔngɔ i da la yen. I t'a to i kelen f'i ye n'i m'a bolo ka n bolo i si ma han. N'i m'a bolo ka n bolo i si ma han. Ne ye mun de f'i ye. Non n bɛna ɲɛ ye han n bɛna ɲɛ ye i ye ka non batterie ye ka jama ma sisan non n bɛna ɲɛ ye voilà bi yɛrɛ bɛna bɔ a la fiyewu. Muso furulen kanu ne branché n b'o la. I ko to ko di. Ko de o to yi fiyewu. Muso furulen n tɛ n bila kɔ fiyewu. Voilà a ye ne ni Simon Sankura de cɛ han. Simon Sankura voilà hali olu ko n bɔra Mbole Juma na imam na kuma dɔ fɔ n ye olu ko. A ko ma ko mɔɔ min ye ka bila walimuso ye ko so kɔnɔ. K'i bila sa ko place bɛrɛbɛrɛ t'i ye ko place min ye ko jadɛmɛ so 17 dɔ ye ten han k'i kan ka olu de kɔnɔ voilà k'i kan ka don takami ye k'i kan ka bila ye fiyewu n t'a fɛ ka jeni. Ama donc bi de y'o dɔn wa? Ah I kun b'o dɔn mun na i taara. N ye Simon Sankura ko de la Jelika. Voilà min sin jɔlen. Kana kɔrɔbɔ yɛrɛ. N ko n ye nin de kɔ min sin jɔlen yan. Voilà i bɛna kɛ min sin na ten kun ayi lamina na ne y'o de fɛ. Ah I bɛ sɔn i tɛ sɔn jamais. Alors jɔn k'i hali ni wari dir'i ma han kiribiti i tɛ sɔn i tɛ nin kɛlɛnin kɔni i sen. I kɔrɔ k'i la fɔlɔ i tɛ o ko la. Et puis non et puis kelen f'i ha I kana mana ka fɔ n ye han i da ma ka voilà ne na wuri min di ma et puis n kɔrɔ na kelen f'i ha Jelika man ɲi fiyewu. Aw bɛ mun mankan n'o la. Jelika man ɲi a su man ɲi a tele man ɲi fiyewu. I ne ni ala ne ka nasɔn min di Jelika ma a bɛ ko ka dɔn ale ma han et puis i tɛ dumuni ma tobila yan han min bɛna d'i ma i t'o kɛ da la han ne le lutu ye walahi ni ala ma jɔn ni ba bilahi m'a fɔ n kɔrɔ ye ka fɔ a ye muso wɛrɛ ta ou bien a ye Jelika bila. Jelika i fana. A tɛ foyi bɔra da la yan. Olu dɔw ma se kuma ye koyi ni nasɔngɔ kɔni dir'i ma diyagoya de kan ka dumuni duman kɔni tobi mɔgɔw ka kɔrɔmuso i da bɔ an ka kuma na. A t'i da bɔ a la fiyewu a t'i da bɔ a la fiyewu. I da bɔ an ka kuma na. A tɛ dumuni tobi la. Ale bɛ mun fitiriwale kuma na nin n kɔrɔlen ne de tun bɛ dumuni tobi a b'a sɔrɔ a kɔnɔ bi de a bɛ tila k'a fɔ k'a b'o fɔ jamais. I jɔ tobili ne bɛ Jelika min dɔn k'o tɛ kɔni. Ayi o tɛ. Ayi tiɲɛ na. E yɛrɛ fɔlɔ grand sœur a ɲɛ ne kɔrɔ kan Jelika ye jama o jama na a ɲɛ ne kɔrɔ sanpɛrɛn bin kale ka se ɲa a tɛ mɛn tɛrɛ fila na bɛɛ ha n natɔ Simon Sankura dɔ furu la muso ɲɔɲɛbali k'o furu o ye na tobili kɛ k'a d'u ma han. I jɔ n ka yɛlɛ nin ko la fɔlɔ yan du kɔnɔ muso jamais muso tɛ don yan. Pourquoi? Yan hali i kana kɔrɔbɔ nin du in kɔnɔ muso si de tɛ don yan i jɔ de n ka tobili kɛ. Jelika n'aw t'o dɔn fɔlɔ e k'i da bɔ ne na bani ne bɛ a to n ka kuma fɔ bani. I jɔ ne k'i ɲininka fɔlɔ ne bɛ sɔgɔn de la wa ou bien i bɛ ka kuma min fɔ i bɛ k'a fɔ réalité de la ou bien jumɛn de bɛ fɔlɔ. O bɛɛ b'i ma i t'i yɛrɛ ɲininka o la ne ye n ka kuma fɔ ka ban. E cɛ de don i cɛ dɔgɔkɛ k'o tɛ muso wɛrɛ furu a y'a ma juguya sa. O ma kɔrɔlen a tɛ dumuni kara a kɔnɔ kɔrɔlen ne de bɛ dumuni tobi a kuma kara muso wɛrɛ tɛ don ne b'a bɛɛ dɔn n'i t'o dɔn. Tiɲɛ ni ka molobaliya bɛ ka kɔgɔ i la sisan. I yɛrɛ. A to yen. I b'i da don n ka kuma na. A ta mɔ ma sœur français na yan i ma don n'a ye. Tiɲɛ na ne yɛrɛ dabali ne tɛ kuma na Jelika fɛ i ma don n'a ye. Et puis ɲɛ kelen f'i ye yan ne ma muso ladon so nin kɔnɔ yan ne ma muso ladon i bɛ ɲɛ kɔ la i kana ji min o kɔ. Et puis ɲɛ kelen f'i ye hali sura a ye na tobili min kɛ sura i m'a ye n ye kabinɛ don la n ye kabinɛ don la. Kiribiti kana da muso wɛrɛ furu ma koyi wallahi taa biɲɛ kɛnɛ ni ɲini kana n'a ye n bɛ kuma kelen kɔni f'i ka balimamuso kuntigi ne de bɛ kɛ ni a ye. A ka kɔrɔbɔ kɛ a ka kɔrɔbɔ hali n'i ye wari d'a ma a tɛ sɔn ka muso wɛrɛ tɛ don yan i ko tɔgɔ di ne de ko ten a ka kɔrɔbɔ. I jɔ ne k'e ɲininka
e cɛ don wa ou bien i cɛ dɔgɔnin don hali ni ne cɛ dɔgɔnin don a tɛ don muso wɛrɛ tɛ fara nin du ne kan n'i t'o dɔn fɔlen filɛ nin an kana muso awɔ ne de don dɛ he ne de don kiribiti a bɛ mulopale o mulopale la so in kɔnɔ yan wallahi e de bɛ ka diya ne kɔrɔmuso i yɛrɛ sinon ni ye mun malangoloya ye kana f'i bɛ ne dɔgɔya manamana ko la dɛ i da bɔ ne ka kuma na kɛ est ce que n y'a sara i la mun ne ni ale de bɛ kuma na e bɛ nin ɲagami an ka kuma na k'i bɛ tila k'i jɔ k'e ko ne ma molobali i yɛrɛ i ko cogo di i t'i da bɔ an ka kuma na i nana an sɔrɔ cogo min na i bɛ taa ka bɔ ten tɔ i y'a faamu yɔrɔ n b'i ɲɛ b'a la n tɛ fɛ ka n bolo s'i ma ka na n sɔrɔ n ka cɛlasigi la k'i b'i jɔ burankɛ k'i b'i bonya da bɛ don o la yɔrɔ i jɔ dɛ burankɛ bonya bɛ yɔrɔ n tɛ fɛ ka n bolo s'i ma dɛ manamana ko ne ka e ci ka ma n bugɔ sa ni e kɛra muso kisɛ ye nin to kɛ yen, e nin to ka yen, na n nin to yen, fɔ i i bɛ lɔ, t'i ka furu sa nin to yen. ka na n sigi ka na n ka furuso la ko n tɛ lafiya o ma mun de don mun de don hali sini ne b'a fɔ non jinɛ de y'a la a ye sanfɛ de la wala jinɛ a tɔ ye di sen ka e ka nafiya mɔgɔ a nege tɛ mɔgɔw la an ye ɲɔgɔn la hɛ i bɔ ne da la sa ala kama e k'i Jeli. bɔ ne da la bani e k'i k'i bɔ ne da la jɔ min n'a ɲininka ne ko jogo min bɛ e la nin ye o i bɔ ne da la e bɛ sɔn mɔgɔw ka dɔn ko nin jogo jugu bɛ e la tan mun na hali ne tɛ maloya n'a ye ne bɛ e nin ye mun mɔgɔ langoloya ye e cɛ b'i bolo i bɛ k'i cɛ dɔgɔnin kɛlɛ k'o tɛ muso wɛrɛ furu e mun mɔgɔ bali a daminɛ a dɔrɔn t'a de. fu a k'a kɔrɔbɔ kɛ i tɛna n ka kuma He, kelen f'i ye. ayi He. layila ne kɔrɔmuso i tɛna n ka kuma kelen f'i ye. i k'i nin bolo la sen kan N'a ye den a kana- i k'i nin bolo la sen kan a ɲininka ee den a kana nin muso ye a ye kuma wɛrɛ tɛ ne da o kɔ an sigilen ta n'a ye Ayi. den a kana nin muso dɔ ye kuma wɛrɛ foyi O foyi cɛ foyi tiɲɛ. foyi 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 tɛ ne da o a kɔ kɔrɔbɔ bilen. dɔrɔn n'i tɛ n dɔn i na n dɔn ko ne de ye jeli ka a dɔn i y'a faamu ne tɛ mɔgɔ si ka maramana ko la hɔrɔn kolo min na k'a tiɲɛlen don mali masa e lɔ ɲɛ dɔ kabini na ni ye ni ala cɛ e lɔ fɔlɔ a to ɲɛ dɔ kabini na a ta mɔ masɛri fa bɛɛ tɛ wa kabano cɛ fa bɛɛ tɛ wala kabano la ha ni I b'a dɔn? fafin yɛrɛ de nana ten fiyewu ni ala cɛ fa ta la Mhm, molobaliya de kɔgɔlen b'a n ko la fa y'a la a to yen Ani keleya. an bɛ ɲɔgɔn ɲalɔ o to ɲɛ ani a to min ye keleya ni ala cɛ n k'o bɔ ni ala cɛ fɔlɔ jeli ka ɲa ne kɔnɔ wa n bɛna nin gosi sisan a y'a fɔ la ko n ye n kɔrɔ muso gosi la sinon muso ta kɛnɛ la o et puis a ye kuma na fɛ f'a ye n gosi la quoi i m'a ye i jɔ sa o sera e yɛrɛ k'i bolo maga maga ne furu la kiribiti dɔ bɛ e yɛrɛ la koyi n'i y'a ye a bɛ k'a fɔ ko e tɛ muso wɛrɛ furu ne miirila ko min na ni n yɛrɛ ye n jɔ ka aw ye waleya min na ni ala cɛ fɛn dɔ bɛ e ni ne dɔgɔnin ni ɲɔgɔn cɛ Fɛn na nin- i kɔrɔkɛ muso o ka taa jɔ e ma ko e tɛ muso wɛrɛ furu fo ka tila ka e neni k'a tɛgɛ su i yɛrɛ i m'a fɔ ko fɛn na ɲɔgɔn Se kɛ ko de cɛ i m'a fɔ fɛn na ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ de y'a kan n ye k'a violé don o don ha et puis a kɔnɔma yɛrɛ nin den la fiyewu voilà a kɔnɔma yɛrɛ nin den la fiyewu f'a y'i la i man kɛnɛ yɛrɛ o ni wɔtɔ kabini na i kuma wɛrɛ y'i fɛ o fɔ n ɲɛ ha an ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ de an ɲɔgɔn fɛ et puis kɔnɔbara min y'a la ne den de tɛ fiyewu ne de bɛna kɔnɔ la la a kaɲi. an ɲɔgɔn fɛ fiyewu heyi ne an ɲɔgɔn bɔra fɛ kuma fiyewu kɔnɔ kiribiti Ɔhɔn. ne taatɔ dɔ don dugu kɔnɔ koyi i wɔtɔ fa wa n waatɔ fan jumɛn fɛ wa n bɛ ka taa dugu kɔnɔna na n bɛ ka taa fɔ yirimajɔ de san yirimajɔ awɔ wara la sirafara la awɔ yen fan na et puis n yɛrɛ la n na baara yɔrɔ ye o an tɛ se ka kɛ kelen ye fiyewu kiribiti jɔ dɛ an ka sira kɛ kelen k'a fɔ k'i bɛ taa manamana kumaw fɔ ma gɛrɛfɛ n tɛ jɛn n'o ye dɛ ou bien k'a to n ka taa n ka sira fɛ ile fana ka min kɛ o ma ɲa ne ye mun kɛ wolon ko an bɛ ne kolo ka wolon ko e ni b'a bɔ an b'a se chambre la ye n ko an y'an reposer i ko k'i t'i reposer la est ce que o ka ɲi o fana ma ɲa ɔhɔn i jɔ kiribiti ne bɛ e ɲininka o tara tɛ e kɔnɔ de k'i bɛ ka mɔgɔ langoloya kɛ mɔgɔ tɔw la gɛrɛfɛ cogoya min na ne y'u ɲɔgɔnna dɔ de ye dɛ heyi ne tɛ jɛn n'i ka manamana ko ye koyi n'i bɛ taa n bila de ala kama bilali de don n'i bɛ taa n bila filɛ n'i dun fana y'a dɔn fana i tɛna se k'o kɛ i ka n to yen n ka telimani ta n ka taa n ka sira fɛ ne tɛna i ka malangoloya ninnu n tɛna o ɲɛ sɔrɔ i fɛ dɛ i tulo bɛ n na kɔni e filɛ ka Ok, bani. fɔ attends moi on est chef de famille ne mɔgɔ bɛ ka chef de famille mo la wa. tɛ mo tɛ kumana wɔriti mɔta sa ah mo ye kumana wɔriti fɛ i k'a ma jiginna de lɔnlɔni i de k'i jama ko o fana ma ni yan o ma ni ye fiyewu kiribiti ɔ fɛrɛ k'an yɛ wa ɲɔgɔn fɛ n tɛ foyi ɲɛsin ma bi yan ni ala k'i sɔn i b'a dɔn dɛ ne dalen tɛ i la koyi a to ne ka n ka telimani ta n ka taa n ka segin ni n yɛrɛ ye hɛrɛ la non a to an ye wa ɲɔgɔn fɛ yan a to n y'an ye wa ɲɔgɔn fɛ n b'i bila han n b'i bila han an ye wa ɲɔgɔn fɛ a kaɲi a kaɲi Han? a kaɲi walayi jɛya ye koyi non a to kiribiti n k'i ma n ka kaɲi sa i bɛ mun de nɔfɛ n nɔfɛ a to n y'i bila e kɛ n b'i bila la non e ti ka taga ɲɛgɛn de la Han? t'i ka ɲɛgɛn non natali ka n to yen sa o ka ɲi tiɲɛ na o ka ɲi fiyewu mobili
sa kiribiti ake ala yi ka bonko non to yi bla mobilité ni ayi akan afota ouais Sophie allez Sophie c'est bon allez Tatila Tatila allez ya ko ba Tatila eh abra ka fumade Wale. alors et tu voulais faire ma solo Me anoya. et tu ya Awo. oh non il est fana moto tunna mo ni Iko kuma ka chato wa nura fofolo nura. ça va Ça va. c'est bon Ça va de. Université Basi fete. c'est wala ni ntato de dugu kono tanko ta kiribiti ko mi nyebe ni fana sinjole nina ka fo kibina na ala jo kamana mana kan fanya na iti yera ton ya dole ne ko est-ce que ni ki mani kala ne et puis ne ka nyono est-ce que ka nyira nyona est-ce que ka nyonde ka nyira nyona wala chila chanya anya na kuma fo ça c'est quoi ça oh ah no kon tato do kila sa zambi fen kile fi ya klitu ya la mo nyana mante de ne tamati ila iga ko jonta boyina mai ha ibran to chenda tu ila Kiribiti. ha O ma mune fo nura yana. ila kam foi ni te ko ere kuna fe ayi ki lo ma se so modern na sa kunye fere ka sa kunye wa mo da ma kwai mina ngule ta ira bulula aha ne ngo fa yi la ka wa mo ndi bursu ko mo ma ah ulu te IPO te tula ya nyodo ka war lo na do ka kana wuri ke ngoto de kala sa IPO ko fo nye nyama ko nye wa bla la fa no fe ngo danga de ne ko ne ki bla na mulu su ni ko no ka yala ni anyo kuma de ta fi ayi de sabia tatila Basi fete. tante mo Basi fete. ablega fu magito Wale. tete il est imani wallahi magnifique Nimni. ah il est ne ka rebuta nyoyo lonko nka nyini fam pie ka dese o manyi sa oh iba ku no ah mukeli Aha, ma fa me atonye fo ban. il est ne ka dungo an ka rebuta nyoyo ni ma fi ngi e fere bela ni en sora affaire John Barla ma fi ngi gan tere oh il est pourquoi il m'entraîne voilà hey abla sanche la ngi sore ha abla sanche la ngi sore imai na simanti de te Kiribiti. na simanti de ne de bio Ai ne ba don. na simanti de na Yere fo min be la ni ma do bola. E ka wargo kuma I ba fi dare la même ko te wari bolo. ala olongo ile de ka ko tiema sambira de wolon fula olongo ile donc ina coupe tiema olongo wallahi ne ka fongi tre John Barla olon ngole ngwe wa wori bo bankila ke nka soro iteyi no abrajen ka pe alo nka 25 millions ko le bola wa ni anka lomna to mbara to nguna nyobla na mulu kono E yo be bangila. Na soro go bangi dele li ngdo yere folo kama. Nyama ya soro da tula. ah o kono toyi ni banki kono uzonya ne la wori me bangla dun tamba fi ina ne ko ya fanye sorti man ke we c'est quoi E kele ne be so yona. hein E kele ne be so yona. oh tiens on est chef de famille et si on connaît ko la bi jerika oh ne chef de famille Nene ga nyogondo. Asoro la jiri ga sababu yana. jerika Chenta. ah Oh, son ne ga ne no fe muna ne tana jiri ga no fe. eh o to isa jerika to yi jerika yin koro musuri voilà ne la côté ni jerika ka fekela ni an na relation de ko relation kana perdi ma nyole ko oh ye mu de ko ya fi nyemu de ki hein Kiribiti. E mu furugo kuma fona yana mena. do furugo kuma fe ile ya ne ka furugo kuma de fe ya Aha. oh non c'est vrai hein il a tué fort hein on kuma foka te mefio mais il va do nete tonton la sire ka ponye ka foko ko et puis ko musuka te muso e ko ne kuta ne ko ne to fefio o le bra nyina ha unne ye muso mi ko je ko no mu ko ye muso sumina ile nyo muso ka de ka dinye muso bara kuma ya toroi akili chenali voilà muso mi sen ne ka dinye fefio et puis sinjo le nyamina on ne ka dinye Ni ye fila ka ne la joga tono la dimso ka kuma fona yana de. O tari bi kungolo la. o toyi ni ye kuma na wartiki ma ye kuma na sere o de ka dinye voilà ni ye kuma na warti ma ikani jama manyi ni mo ye kuma na warti ma kuma na majigi de kono Kiribiti. Wore era be bolo ne ta na fa fusila. Parce que e a foni ma ke ba nga so ci ko ga jo e mo fona yana. jo ai la boni o kono toyi na téléphone il faut du même fait pas fort et le voilà Ke téléphone ki atu. hein Atu i ba so so kona. téléphone so kono e pinye kele via o lonko nka kamele wole o lonko hein naka kanga ni bele ni ciment ni te bele ni ciment voilà et puis ni na bele
remorque ɲɛ duuru n b'o to o kan ka ayila dugumana nin kɛ han y'a mɛn et puis duuru ye na tuguni di tan de o kan ka se ka sanfɛla nin kɛ han et puis hali la a tɔ ye di i grand-mère min ye ten min ye tamananta sombo samba a se ma ɲɛ han bon n tɛ fɛ a ye yɛlɛ sanfɛ n ye fɛ k'ale bila duguma de voilà et puis sanfɛla k'u dilan i na a nili yɛrɛ voilà walahi e ko bɛlɛ e ko bɛlɛ remorque ɲɛ duuru et puis sima ye remorque ɲɛ duuru o ye tan de tɛ fiyewu awɔ ani jumɛn et puis nɛgɛko ye senna han n ka lasi wele nɛgɛko kuma na nɛgɛko bɛ senna ka so jɔ ka ne furu e yɛrɛ fɛ an ka jumɛn kɛ fɔlɔ sisan ne bon min kɔni ka di ne sisan i le ne ɲɔ cɛ ne y'a fɛ an ye sorti de kɛ parce que donc i ka wuya fɔ n ye n y'a fɛ an ye sorti de kɛ et puis n terikɛ la maki de ye tɛ fiyewu voilà John Barry et puis maki cogo fana Bamakɔ bɛɛ o ye n terikɛ ta de ye fiyewu Fuseni Hayidara parce que i tɛ wari b'o la parce que i tɛ wari b'o la non n terikɛ ta de ye fiyewu ayi i tɛ wari b'o la tɛ wa jɔn tɛ wari bɔra la et puis a foyi tɛ kɛla ni min ye pana ne kunna hali fankelen min bɛ ne bolo ne tɛ ka foyi de faamuya ka wari ko la mais komi i yɛrɛ ye furuko fɔ ka sojɔko fɔ an bɛ sojɔko in den kɛrɛfɛ an bɛ chambrulataga in den kɛrɛfɛ an bɛ furu kɛ fɔlɔ ni furu kɛra wagati min na a tɔ ɲɛ bɛ ɲini tɔ ne ma danna de ne ma dannabaliya f'i ye n'i ye sɛbɛkɛla ye an ka so dayɛlɛlen don na yan i kana sɔn ma muso min b'o dɔn n'o fɔra ɲɛnɛ bɛ don la ni ne ma ye kɔnɔ kɛ i b'a dan tɛgɛ ka mun de tɛ ne ko et puis n'i y'a fɛ k'o ka di tɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ maki kɔnɔ dɔrɔn c'est fini ne su de bɛ ɲini pourquoi ok n bɛna ɲɛ ye n'ala k'i sɔn han i c'est bon pardon cɛkɔrɔba kanu a diya ye wari de baraji foyi de t'a la wari de y'a baraji n'i tɛ se k'o di ne ma dɔrɔn a banna i ka ko jɔn ye cɛkɔrɔba de ye han i fa ka kɔrɔ ne tɛ pawu n kɔni b'o f'i ye fiyewu k'an kɔrɔ n'i da i tɛ fiyewu ne ye min dɔn i t'a dɔn n ta i la so ci han ma i la carte bɛɛ de jɔ k'a d'i ma ni kan kelen et puis sima nin bɛlɛ ma to da la han ni kan kelen ka bon jɔ ka a fɛrɛ don o k'a sɔrɔ an donna chambre n'an ma don chambre la fa fɔra n t'a kɛ la fiyewu Nura n'a sɔrɔ baara la nin belebeleba ye mɔgɔ si de tɛ baara kɛ toujours ne dɔ kɛra cɛ sa walayi ali tile nse Sofia i ni fama sa dɔɔni ka tun tantɔ walayi i b'a fɔ ko maliwadi Jelika e dun bɛ mun kelenna kuma na kelenna kuma wa o y'an musow tagala ne koyi sigiyɔrɔ fa a bɛ kɛ cogo di an sigi i ni fama sa dɔɔni baasi t'i la basi foyi tɛ ka tun tantɔ hali i tɛna bɔ n na n yɛrɛ dontɔ la sisan n'i ka cɛ bɛnna da la ne ka cɛ jɔn kiri bɛ tigɛ kiri piti ne bɛ yɔrɔ min na n'a fɔra ko ka ko de bɛ wala n ye nkalon tigɛ hali n t'a fɛ k'a ye tellement ko ka bon ne ye cogo di Jelika mun na sɔgɔma an tun bɛ mankan na yan n'a fɔra kiri bɛ tigɛ ka bɔ burusi kɔnɔ i y'a faamu a tun bɛ ne ka dumuni kɛ fɛn bɛɛ bi a bɛ tila k'a jɔ ne ma ko ne ka na man di o tɛ fitiriwale ye han ko ne ka na man di ko don ta bɔ ta e dun na kuma ni i gawala ma sisan a bɛ dɔɔni min sɔrɔ a bɛ k'i jama ka kɛ ne kan o hɛrɛ e ma faamuya sa cɛ ninnu ka ko yɛrɛ de bɛ ten tɔ Jelika n'a ko kɛnɛma ta de ka d'a ye a to yen nɔ a ka taa dun kɛnɛma ne t'o jala koyi k'o ja cɛ la jamais a bɛ n'a kala kɔnɔ yan di ne t'o jala yɛrɛ nouvelle dɔ yɛrɛ bɛ ne bolo ka f'i ɲɛna nouvelle jumɛn mais ne tun bɛ fɛ k'e hakililata de ɲin'a na fɔlɔ dɛ dɔ fɛ ne kan kiri bɛ ko k'a bɛ fɛ ka ne fɔ i ko tɔgɔ di ala ma kuma in faamu segin a ka taa e yɛrɛ ni yɛlɛ sugu kɛ fo ka ne lasira mun ne kɛra parce que i ye yɛlɛ ko kuma de fɔ o de y'a to n yɛlɛla di a to n ka yɛlɛ dɔɔni sa
o tuma mun ne b'a la ne ko k'e ka segin kuma in kan ne m'a faamu sa e ye kuma jumɛn de fɔ sa ne ko kiribiti ko k'a bɛ fɛ ka woro bɔ ne nɔfɛ awɔ e sɔnn'a la si ne sɔnna a ye ne ba ja e ma tila dugu in ko n taara genre m'a fɔ cogo min na dugu in koturula i ma cɛ wɛrɛ ye k'e bɛ sɔn ka furu kiribiti ma maalankolon wari t'a bolo mun de b'a bolo kɔ tɛ ɲɛ tɛ e tɛna kuma kelen f'i ye n'a a ka du jɔ tuma min na i bɛ fura ma yan kɔni tɛ yan ne cɛ ka so parce que yan t'a ka so e cɛ ka so ne cɛ ka so mais kiribiti kɔrɔkɛ de ka so don e m'a fɔ k'a kɔrɔkɛ ka so mais a ta tɛ o a ta tɛ o donc n'a ye fɛn bɛɛ lajɛlen tuma min na mais n'aw ka bɛna ne furu ka ne bila yan nɔ problème jumɛn ne b'o la sisan e nata tɛ yan de e nata tɛ yan de parce que yan ye ne cɛ ka so de n'a ye so jɔ tuma min na i bɛ taga yen nɔ o b'aw ma ne ba dun bɛ k'i yɛrɛ mago sa i dun bɛ k'i yɛrɛ mago sa cogo t'i filɛ nin ne ma da la yɛrɛ fɛn in fɛn cogo di i yɛrɛ k'o faamu sa ne bɛ k'a faamuya ka taa yɔrɔ min na n'a sɔrɔ i bɛ k'o de fɔ e y'o dɔn cogo di ayi o don na a tun bɛ communication na yan nɔ ko k'ale mago bɛ fura dɔ la k'a ka fɛn tɛ ka baara kɛ o kɔrɔ ye jumɛn o de y'a to ne bɛ k'a ɲɛf'i ye kana furu kiribiti ma dɛ i bɛ ɲɛni sa n b'o de f'i ye tiɲɛ yɛrɛ la ne ye nin faamu n'a fɔra k'i ka furu ka na so kɔnɔ i ni tɔɔrɔ tɛ i ni degun tɛ so kɔnɔna min y'i lafiya yɔrɔ ye i t'o fɛnɛ sɔrɔ vraiment mais réfléchir n'a kɛra cogo min i réfléchir côté nin na ko i bɛ nin ko bila yɛrɛ a bila dɛ n'a fɔra wari tɛ di o ye tiɲɛ et puis so kɔnɔna kuma fana n'o cayara o fana ma nɔgɔn dɛ muso ka base ye o de i b'a fɛ k'i t'a ko la yɛrɛ de wa n'a bɛ kuma i fɛ han i b'a fɛ k'a ka taga bɔ i ɲɛna kana kumakan duman fɔ kana temps yɛrɛ de d'a ma sinon n'i donna kiribiti ka fusi ma e ba i bɛ nimisa de ka dan ka fosi jeli ka ne ye faamuya n tɛmɛtɔ de kun don n bɛ foli k'i la an tɛ tɛ sigi n pereselen don dɔɔnin ok donc n b'a kɛ ten ok kabako ma danga de bɛ ne kuwa ne ka mɔni k'e bɛ tila ka furu ma ala ne ba kana kɔrɔbɔ n'i nana yan i bɛna ta de sɔrɔ yan hali ne t'a ja i la ko jan ka taa n ka baara la fɔlɔ jeli ka nin kuma ninnu ye ne kunkolo funu yɛrɛ yɛrɛ de walayi jeli ka kɔni kuma na nka ne ma foyi de faamuya kuma ninnu na n'i y'a faamuya kuma dɔw la a bɛ kɛ i b'a fɔ a bɛ ka tiɲɛ fɔ n ye mais ni n tilala k'a munumunu tugun a bɛ i n'a fɔ ko dɔ bɛ jeli ka ni kiribiti ni ɲɔgɔn cɛ i cɛ dɔgɔnin e bɛ se ka t'i ni don ka ko tɛ muso wɛrɛ furu ka don i cɛ ka so cogo di ne t'a dɔn ale yɛrɛ bɛ fɛ ka min fɔ yɛrɛ
seri fa alhamdulillah rabbil alamin barka Allah ne sɔrɔ ne bɛ min yira ala la bilen e ni duba lawta kule k'a fɔ maa kelen tɛ yen min bɛ se ka ne bere minɛ ka na fɔ ne de ka to dugu mɔmɔli la fɔ n sigiyɔrɔ nin si tɛ kojugu ye kɔngɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka ne faga ni fiyentɔya yɛrɛ tɛ ko ne ɲɛ fila minɛlen tɛ ne na e ni ala cɛmancɛ la ne bɛ kɔngɔ minnu ta ne nogo fa b'a fɔ ko kururu kururu a tɛ yen a t'a kɔnɔ muso b'a sen kan i ko wulukolo balalen b'o sen na ne dɔgɔkɛ yɛrɛ kɔni saraka de dalen b'o kan o ta tiɲɛnen de don yala fɛ jɔn don ani tile n buramuso somɔgɔ k'o cogo di kɔri baasi t'i la aw bɛ yan nba i dun sigilen bɛ kelenna kuma la yan dɛ a bɛ kɛ cogo di n'a fɔra ko nin du belebeleba in ne kelen de bi yan maa si den kelen tɛ sɔrɔ min bɛ se ka dɛmɛ don ne ma ka ne se n sigira ni u balanen tɛ tele filɛ la i b'a sɔrɔ u b'u kun fɛ ne yɛrɛ muso n'o ye jelikɛ ye jelikɛ bɛ yala i b'a ko wulukolo balalen bɛ maa min sen na kiribiti kɔni yɔrɔ saraka de dalen b'o kan o ta tiɲɛnen de don yala fɛ ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na nin kɔngɔ bɛ ɲini ka ne nogo tigɛ walahi an burankɛ jelika yɛrɛ kɔni ka nin ko in ne yɛrɛ kɔni a bɛ fɛ ka taa ka ne bolo de dan ne ka kɔni an bɛ jɛ ka nin di ala ma de koyi n'a fɔra ko e jelika e cɛ yɛrɛ bɛ du kɔnɔ e dɛsɛlen de k'i o kɛ i ka kunnadonni dɔ ye ko e kɔni bɛ diɲɛ ɲɛfɛ dɔrɔn manamana ko la a bɛ n cancanca dɔrɔn de la walahi sɔgɔmada in na ne bɔtɔ la ko n bɛ taa dugu kɔnɔ ne nana sɔrɔ ani kiribiti de bɛ mankan na mankan awɔ o tɛ kibaru duman ye dɛ o man ɲi dɛ ne yɛrɛ dabali banna o kɔrɔ ne yɛrɛ dɛsɛra n ye diɲɛ latigɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ mun mankan a bɛ k'a fɔ ko de ko kiribiti ko k'ale ka na man di o na man di kɛlɛ de sa o de daminɛnen filɛ nin ye dɛ hali ne kun b'a dɔn ne kana fɔ ko ne bɛ duuru ɲɔgɔn cɛ k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn la kuma na n'a man di o sera kɛlɛ la min tɛ se ka d'i ma i tɛ se k'o kɛ daga kɔnɔ dɛ ni min dir'i ma i b'o de kɛ daga kɔnɔ a kiribiti fana jo t'o la n burankɛ e m'a faamu koyi ko in ju yɛrɛ bɛɛ t'o ye koyi i y'a faamu kiribiti de ko ale bɛ fɛ ka muso furu alihamudulilayi rabbil alamina barika ala ala ni ce n buramuso ne ye jeliw ci kiribiti ka musoko la kɔkɔrɔkɔ ka funɛw ci kɔkɔrɔkɔ ka garangew ci kɔkɔrɔkɔ maa ti ban maa min bolo diɲɛ kɔnɔ fiyewu o ye capurucaw ye capuruca amadu n yɛrɛ jɛɲɔgɔn don ne ye capuruca amadu ci kiribiti ma sɔn fiyewu ne ala y'o da labila bi k'a fɔ k'o bɛ muso furu o ye tabarikala ye dɛ o ko donna sen kan yan k'a bɔ yan a bɛɛ kɛra ale yɛrɛ ɲɛna jelikɛ tɛ dunan ye o la n'o k'a bɛ muso furu n'a tilala alihamudulilayi ye dɛ n burankɛ e ma fɛn min faamu kɛ
ale jeli ka yɛrɛ de dɛ ale de panna k'i jɔ coyi ko de ko a tɛ muso wɛrɛ furu ko k'ale to balo la so in kɔnɔ yan nɔ. Jeli ka yɛrɛ. Jeli ka da. Ayi o ma jeli ka kɛra an fa n'an ba ye sa. A ne tɛ se ka kuma nin ko la. Jeli ka ɲinɛna dɛ. N ko kiri bɛ tɛ ka muso furu ale ka hɛrɛ de. N'o muso nana k'a fɔ n'o donna o tɛna ale yɛrɛ lafiya o tɛna ni hakili to ne yɛrɛ la ale ka fɛrɛ a ka yala ma. O ye tiɲɛ ye nka ne ɲɛ bɛ jeli ka la taabolo min na n'i ma wuli k'i jɔ nin ko in na n burankɛ k'a ko ɲɛɲini diɲɛ ma jɔlen na ne m'a fɔ ko de ko kiri